السلام عليكم. Voilà. Ini nuna na doa. Buraman. Apa namun
تفضل على كم بس بابا أفضل على على كم المهم على سوي تيجي علي يعني أعرفك على بركة جاور لك وني لا سري كمان نيجي فلوس لا كمان كسي أليما ويوم تاندي الهوريا الجميل الإسلام يعني الدنيا ونوصل على الفلسفة ومن وجهني بارك لك هم نقيا ناقو يدون سرا أكاكا دوكا فوكا دوكا بمان فوكا سلامين جلوكا الحمد لله أودوكا سويا فوفون جا فونا فلو أبيا سلامين واسبا مولوك النادي على يا جاورنا كوسيك ولا كندي واسبا فلان ودي أمانية كمان نو براي أمامي كان لا مسلم لا با أنا واكله أنا كمان جاسو ولودي أمامي ما نو تابو فلو دي جا فمين يخدعوها بمسي أنا فمسي با على يا شيخنا فمسي با كمناني بمسي كمناني أو بدل كده جاوبني أو نو مرة أو تا وفلاني أمامي تا على شيخنا ويني على شيخنا بدل كده جاوبني sanu hakil bisa musuh kafur kenapa akhir dong bibi lagi bahasa batas orang filali le orang balau de bako ngoso le defa ali sore belale taide ani isu na o kabel orang do kata ya de janwar da le o kita autai hakku kelim be musuh furuso kono hakke kelim ba ko warda tele muso suke dusu ko mi ale tay aka so rem da ko hala bu de mo lo suke de ya tay de ta filul mi sanga da wa jonta ta abse de dusu ko su fen kele ma de ni wora du ko de wora du no fulu mi da o fulu sisa ma fa ga da fa me abta ba fa de ge wala kila do ko ka a musu ko ba kele du ba na ja ga sa tro mo ما بقول لي أفرا ما أفرا لا هذا برامج كذا إن شاء الله أنسبهم مسلمون برا ليه أو توصلت جريمة توصلت شير ديو كل شيء توصلت كابينا إن الكلمة ناس ما ترومنا نقوم لا هذا تايلنا إن شاء الله والله سبحان سيالو ما ما رتو على بركة لا أسرائيل سبب أولي كادي أما فلو علي سالي سبب واسبة إلو واسبة يمكن إلو واسبة يمكن إذا مستتابع ما تفرق أو لا تفرق شو برام بكرة الحمد لله ده اللي كده ده راجع باشتر ولا سال فرق ولا أو نمو فلسا دين فوني كوني كون أنا شكرا مبارك كرو شكرا مرني راه مولا سبتا مرو فلو من ده كتاراي جورنا كم يرى نقول ده يا فلان كم جورنا كم ده وانا كم ما تاي ده وانا مش كلامه أيوة بقول له نوارا أو سام أنا سعره أنا كمان دايرة إذا كان دايتي وفي دايرة أي خلاص ترى دي تلا نا ترسو دمن ده جلا مسيرنا نا مدبر على فوق وشيرة نا أكمل كده ما فاهم ما كم ملا سأولا فرام أكان لا سام سبب بس بورو كده
ya faamuya ma dɔw muso bɛ yala yala la yɔrɔ bɛɛ la a tɛ muso danbe tɛ dɛ muso dun n'a bɔra n'a cɛ ma jɛnna a sen bɛ kala wala kala i b'a da la gabakuru a bɛɛ b'a da la o de kala gabakuru ninnu an tɛ se k'o ta ko lahara bɛɛ lajɛlen seereya de hali mɔgɔ n'a fɔra k'e taa misi la nin sira kan taa bɔ sira dɔ in fɛ o de bɛ seereya tɛ wa dugukolo bɛ taa k'i bolo seere fɛn bɛɛ b'a kan ko a bɛɛ bɛ kɛ seere ye sabu o ye ka taama hɛrɛ sira de kan ni an ye muso kuma na an ka kuma de fɔra o ko bɛ taa dilan cogo min na an bɛ dilan kɛ k'o de ɲɛɲini ni muso ye ba sigiyɔrɔ kelen o de hɛrɛ ye yala yala ma di muso cɛ bolo fɛnw cɛ hakili to n'a taara sɔrɔ bonya min bɛ cɛ ka so kɔnɔ a ka dɔ fara ka na dɔn bɔ a la a bɛ min ɲini muso de fɛ o ye n'a sɔrɔ a cɛ ye kɔlɔsina de ye a b'i dilan a ka dugu sɔrɔ dɔ kɔlɔn bɔgɔ la wa ɲɔgɔn fɛ parce que a baara fila wari a bɛ taa kɛ daga kelen de bolo bɛɛ de b'a la israfu man di ala subhanahu wa ta'ala ye tiɲɛni ni dumuni ka dumuni cɛ wale kelen ka se ka nafolo cɛ dɔgɔ su bɛɛ la ala fana ta yɛlɛma cɛ denw a k'u labɛn muso fana bonya min b'a cɛ in b'a fɛ sisan 100% tɛ mais n'a den kelen sɔrɔ cɛ muso ka fɛn bɛɛ 30% a tɔ bɛɛ bɛ taa den fɛ wa i cɛ k'i bonya a b'a sɔrɔ i yɛrɛ kɔnɔ i den de bonya i woloden n'i y'a bonya tuma sugu la cɛ b'i bonya mais n'i tora k'i woloden neni k'a neni a fa sigilen la don dɔ la a b'a fɔ cɛ k'e tɛ mɔgɔ fɛ o kɔrɔ mun na i b'a ladamu mais kana ladamu na sugu la k'a a fa sigilen la o ka muso ka kɔrɔ la a kan k'o y'a faamuya ni cɛ fana cɛlakaw a fana b'a fɔ a den min bɛ taa d'a ma dɔ de dira ma keleya de bila ka ɲɔgɔn cɛ sisan mɔgɔ mɔgɔ n'a den di ma a b'a ta hakɛ kelen de an bɛ dugawu kɛ ala ka fɛn wɛrɛ min ka fisa mais sirata a bɛ ne sugu fila bɛ ka sabali dɛ muso binti in awas muso bɔra galaka min na galaka in kun don n'i ye bagan kan tigɛ galaka mɛrɛnin dɔ bɛ galaka dawulili fɛ an fa adama galaka o kelen ɲɔgɔn fɛ ta dɛ ala y'o de bɔ k'o kɛ hawa ni dun y'a bila galaka ni bɛ kura yɛrɛ ma n'i y'a bila k'i b'a tila a bɛ tila a bɛ kariya e bɛ se k'i sigi i si bɛ bɔ bilali la wa muso ka ko a b'i bolo cogo min a di ne ma cogo a minɛ ten n'i ye kanu yɛrɛ la k'u yɛrɛ fɛ tan de don kelen de bɛ cɛ bolo kɔnɔ tɛ muso mais an sera o n'a ta bɛɛ ka hakili sɔrɔ ka kelen ladon 2 3 4 ladon ka fara o bɛɛ ye hakili la muso ka mara bɛ se ka ban cɛ bolo muso bɛ mara yɔrɔ 3 de a bɛ mara a faso la a cɛ b'a mara a denw fana b'a mara a fa b'a di furu la a dɔgɔkɛ walikɛla a kɔrɔkɛ b'a di furu la a yɛrɛ den bila k'a di furu la fo saya o ye min ye ne muso ye ko kɛ n'a ma bɛn a wale kɛrɛfɛ k'a fa mais e bɛ ka muso in mafɛ la jumɛn la bɛɛ b'a ye e bɛ k'i muso mafɛ la e hakili la e bɛ k'a kɛra muso de la b'a fɔ ko muso jugu ye cɛ filɛ b'a fɔ cɛ fana mɔgɔ la e ka kɔrɔlɔ bɛ se ka taa se i yɛrɛ ma dɔnniba dɔw ko cɛ tɛ min kɛ cɛ tɛ min kɛ a bɛɛ ye muso cɛ mana ɲɛ cogo o cogo ni muso ka dugu laban bɛ dugu la cɛ mana juguya cogo o cogo ni muso ka laban ye bɛ ɲɛ i y'a faamuya o de ye min ye an b'a fɔ ɲɔgɔn na bɛɛ ka kibaru da i ta ye ni bɛɛ kibaru da i ta ye an bɛ laɲini min ɲini an b'o sɔrɔ i y'a faamuya o la Gilo, itu berapa orang? Pokoknya kan, itu Arab ya gilo, Jawa. Orang dong masih gilo ni maksud apa ni? Apa yang paling alat? Kalau ibu pasti tu mau kan? Ibu pasti tu mau kan? Oh, apa haknya tu orang? Jika polisi, mungkin dia punya ada orang yang pada itu. Nama ke Bashir. Bashir dua kali filem. Lupa. Lupa polisi lah. Saya lupa. Angkat dia kami ini full. Dia bawa beg. Dia bayar kami belum masuk. Terus kita angkat dia bawa beg. Ya kan? Oh, untuk kau kan? Subabul.
an bɛna min nɔfɛ k'a dɔn ko kɔrɔmuso b'a bolo n'a taara a k'a sen da yɔrɔ dɔn ni ne kɔni sen bɛ duguma ni ma sa n bɛ dugukolo sanfɛ n b'a dɔn tɔɔrɔ t'a sɔrɔ n'a ye nin ka kuma nɔgɔlen ni nana tɔɔrɔ t'a sɔrɔ n bonyalen bɛ cogo min ye ne de b'o dɔn n b'o fɔ n bɔrannakaw ye k'a faamu ni fɛn y'a sɔrɔ n'a ye min kun kanto ma n'a ma fɛn kun bɛ kari kun na n'a ko k'u kɔrɔkɛ ba dɔrɔn n'a sera yen nɔ hali n'a tila dugutila ye o de la sɛnɛkɛ fɛn o fɛn kama tɛ ban la ni kama dɔ ye sanni tɛ mɔgɔ k'i pan kama kɔnɔ ka taa kɔrɔ ɲini a ma nɔgɔ i b'a a ye kama in kɔnɔna la ala sɔnna sara b'a mɔgɔw dilan a ma nɔgɔ ale sanni n'i taara nin bɛɛ kuma de b'a lase denmuso ni a sera ma karisa ayiwa ne kɔni na ɲini kana jamu min bɛ jamu fɛ dɛ kelen mɔgɔ minnu jɛra de k'u faw kana se bi ma kabila mɔgɔ caman b'a yɛrɛ bolo ni ne bɛ ka ɲini kɛ b'a sɔrɔ ne kɔɲɔ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ni ka somɔgɔ bɛ taa baara kɛ nin fana ta nin fana o kelen ne bɛ se ka kalan foyi ta ne ma lase kɔrɔkɛ ma ne mɔgɔ min taara k'i bɛ taa ka n'o la fara karamɔgɔ mana mo karamɔgɔ mana ka dɔn karamɔgɔ di bɛ o karamɔgɔ bɛ o karamɔgɔ baden bɛ karamɔgɔ baden bɛ jɔ o ni e yɛrɛ an ma wasa dɔn la ni Jawara y'a ka politiki awɔ a tɔgɔ de y'a fɛ ni Sila ka politiki an dalen tɛ a bɛ tila ka taa bolo an dalen t'a la kɛ ne a dalen t'a la ka ko in na to ayiwa basi tɛ comme ale t'a fɔ a yɛrɛ kama an n'an b'a la الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره بسم الله الرحمن الرحيم الذين آمنوا اتقوا الحق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون واعتصموا بحبل الله ولا تفرقوا اللهم ألف بينهم اللهم ألف بينهما حق نبيك المصطفى صلى الله عليه وسلم رب العالمين اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وبارك لنا فيما أعطيت وبارك لنا فيما أعطيت واصرف عنا شر ما قضيت إنك تقضي ولا يقضى عليك اللهم لا تهلك الآخرين وأنت خير الظالمين وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة وتوكل على كلمة لا إله إلا الله ورسوله صلى الله عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وعلى آله وصحبه سبحان ربك رب العزة والسلام على رسول الله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بالدوام من الله لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما أنتم على رؤوف رحيم فإنه غفور وصلى الله لا إله إلا هو سبحان ربك رب العزة عما يصفون والصلاة والسلام على رسول الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب إلى ربك فرغ ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب صل اسم ربك الزكاة والصلاة على المرسلين الحمد لله
andara furusiri furusiri kɔfɛ an y'a laɲini an min kɛ tɔw ta la an ko k'a ɲɛru ta la an ka na du kɔnɔ an ka foli kɛ an ka ɲɔgɔn ye an ka ɲɔgɔn dɔn ne kɔni b'a dɔn mais aw min kun ye ne ci aw kun t'a dɔn o tuma an y'a ɲini n'an bɔra misiri la an ka na se Badara Aliyu ka so an k'a fo aw ka ɲɔgɔn ye sani ka kuma d'i ma a y'an bila ka na furu ɲini yɔrɔ min na wallahi ale bɛ Ala dɔn ale bɛ Ala fɛ ani Ala bɛ ɲɔgɔn fɛ n y'o fɔ mun na denmisɛnniya min b'a la ka diinɛ b'a bolo cogo min na wajuli b'a bolo cogo min na silamɛya b'a bolo cogo min na i b'a dɔn ko ale bɛ Ala fɛ ani Ala bɛ ɲɔgɔn fɛ ali depuis ya furusa taama daminɛ ka se fɔ bi ma n bɛ Ala fo ka Ala barika da ni ye n tɔɔrɔlen n bɛ tɔɔrɔ sira de la yanni n ka s'a ma yan ni sera a ma ni tɔɔrɔ min kuma na o bɛ bɔ yen ni sɛgɛn min kuma na o bɛ bɔ yen ni kamanagan min kuma na o bɛ bɔ yen o sababu kɛ Badara Aliyu tɔma ye an bɛ fulakɛ fo k'a barika da k'a waleɲuman dɔn an bɛ ye ɲamakalaw ye an bɛ bɛɛ ka so an bɛ bɛɛ dɔn n'an ma se ka min da f'i ɲɛna n'an bɔr'i ka so an b'a fɔ o jɛlen sabu lɛtiri fila bɛ bɛɛ diɲɛ adamaden bɛɛ la ɲuman ni juguman n'i kɛra ɲumankɛla ye i lɛtiri ɲuman n'a juguman ɲuman bɛ kala ɲɛna sabu juguman tɛ kala i tɛ juguman kɛ n'i kɛra fɛntigi juguman ye lɛtiri bɛ kala i kɔfɛ a se ka kala i ka juguya bɛ f'i kɔfɛ a tɛ se ka f'i ɲɛna ale laadiri don hɔrɔn don danbetigi don a b'a yɛrɛ dɔn a bɛ Ala ko la a bɛ diinɛ ko la diinɛ b'a bolo
ala ka denmisɛnniya n'i y'a ka kɛnɛw ye k'a ka jama ye k'a nɔfɛ baaraw ye ko ni majigin bɛ ale le tɛ se ka d'a la mɔgɔ den tɛ dɛ jamatigi de don mais n'i nana sɔrɔ a ka so e bɛ taama ka yɛlɛ ale kan de i bɛna fɛn o fɛn bɛ ɲini a fɛ a b'a fɔ k'an k'a nɔgɔya i nana ko o ko la a ko k'an k'a nɔgɔya depuis don min na baara in daminɛna a b'a fɔ n ye ayiwa jeliba e ye ciden ye ko in bonya tɛra ka di ne ale ma ni ma dɛsɛ foyi tɛ k'a la min b'an kɛɲɛ n'a o se ye min a bɛ baara kɛ n'o de ye ale y'o walew fɔ a y'o taama maa dɔ bɛ wale dɔw fɔ i t'a taama ale ye wale minnu fɔ furu kɔnɔ a y'a taama ni ye o tuma n'a nan'o la aw ne de bɛ aw ni ɲɔgɔn cɛ ale ye ɲuman minnu kɛ a ye bonya minnu kɛ a ye a danbe dɔnni min kɛ ka ko nɔgɔya fo ne k'o fɔ aw ye aw fana k'o dɔn o de bɛ sira nɔgɔya o de bɛ ale ka ɲumanya to a nɔ na ɲuman tɛ kɛ a tɛ lakale so taara ni tiɲɛ ɔ min bɛ yen ka fɔ sani ka kuma d'i ma o de ye nin hakɛto b'a ka sali ala muhammad tabaraka yeko ye fɔko ban tabaraka yeko o ye fɔko ban an nana a fɔra ko koɲɛ bɛ Badara Ali Saja bolo dun ka fatigi ne jigi fara n jigi fara ka da denmisɛnnin nin n'a ka funɛnkɛni ka silamɛya a n'a ka dɔnniya o ɲɛ fara ni kalan tun ka mɔgɔ si tun kan ka kɛ kalan ye ne tun kan k'ale kalan mais ale bɛ ne kalan fɔ n sen tamara kan mais ala ka baara ye dɛ nkalon ma ɲi nkalon ma ɲi n'i y'a ye furusi la n y'a fɔ n ko n dɔgɔnin n ko dɔ b'a bolo n y'a dɔn cɛ min bɛ yan n'o ye Badara Ali Saja ye fɛn min bɛna bɔ a bara ka taa ne bara n'o ma anw ladilan a tɛna anw lacɛ ka Badara Ali se to bɛ segin k'o ɲini u fɛ Badara Ali kelen dɔrɔn ta de an bɛɛ kelen kelenna de don an bɛɛ de nin furu nin seere an bɛɛ da seere a kana tiɲɛ an ɲɛna n'an y'a diɲɛ to yan an k'a dilan ko nkalon bɛ tigɛ nkalon dagalen don yɔrɔ la o furu de o tɛ nkalon haramu de ka nkalon de ka furu dilan o dagalen don mais nkalon haramu de n'o bɔra o kɔfɛ ɔ n'i ye ne ka kuma ya bi ne ye den de ye ne faw bɛɛ b'a na wa tɔ ne kelen de ne de ye denw bɛɛ la kɔrɔbalen ye Samakɛla ani Jawara la Jawara la ko ɲɛ bɛɛ sigilen bɛ ne na Samakɛla ko ɲɛ bɛɛ bɛ Fode bolo a n'a nɔnaw kabini an faw jɛra fo ka taa se u ka saya ma don min foyi t'a kɔnɔ ni jigiya tɛ ninnu ka jan ne bɛ taa don n'u n'u muso bila ɲɔgɔn na ne bɛ taa dugu la ka da gosi dayɛlɛ ka don u bɛ dayɛlɛ ka don ni mɔgɔ dɔ don u b'a fɔ ko n t'a yɛlɛ n Jawara ye gindo mais ne m'o ye dɛ o ma kɛ ne na n k'o fɔ n buranakaw ye k'o dɔn ne buramuso mina taa n m'a fɔ n ɲɛnama ni ne sara fo n'o kɔrɔ o kɔ la ne ɲɛnama ji tɛ d'a ɲɛ la dɛ fana ma se ne ma n'a ye min kun a yɛrɛ la parce que mɔgɔ fɛn dɔ bɛ k'i la i tɛ se ka taa bɛɛ ɲɛfɔ fɛn dɔ bɛ bɔ mɔ i farikolo la o y'i farikolo garijɛgɛ ye n kan t'o ma n'a ma se ka fɛn fɛn kun a ma se n'a dɛsɛra n'a sera ne fɛ yen nɔ n b'a ɲɛnabɔ ala y'o se di ma k'aw bonya dan ka Jawara la fo n k'o bonya ma se k'aw ye n b'a ɲini Alahu Taala fɛ furu min kɛlen don ala ka furu ni si bɛɛ n b'a ɲini Alahu Taala fɛ furu ni ala ka den b'u la k'u kanu den b'u la n b'a ɲini Alahu Taala fɛ n'a ye kanu den b'u la k'u hinɛ den b'u la n b'a ɲini Alahu Taala fɛ cɛ tɛ n bolo ala ka cɛ nɔgɔya bɛɛ ye muso tɛ n bolo ala ka muso nɔgɔya nafolo tɛ minnu bolo ala ka nafolo nɔgɔya ye den tɛ n bolo ala ka den d'u ma minnu tɛ baara ala ka baara ko nɔgɔya u bɛɛ ye nafolo tɛ n bolo ala ka nafolo nɔgɔya an ka ban mɔgɔ minnu taara an den n'an muso n'an fa n'an minnu taara yarabi ya temati ala ka hinɛw bɛɛ lajɛlen na u y'an kuti ma nɔgɔya an bɛ taa jɛma Alahu Taala ka nɔgɔya ala ka ɲɛ an ta bi don baraka so sala sali kuma ye to den ni dɔ ta dɔ bɛ wuli kɔrɔbaya ta denmisɛn t'a la kuma kɔnɔna na n'a sɔrɔ n yɛrɛ bɛ maa min jeli kan u ka yafa ma ala kama kira kama n ti baraka so sala sali Ya Rabbi, man sigira kɛnɛ man bɔnɛ ala k'an sigi amina ya Rabbi
cɛ bɛ ni kan bɛ ala ko tɛmɛ cɛ ne tɛ fɛ ka kuma fila fɔ mɔgɔ min bɛ yen n'a tigi y'a ta di ma hali n'i ye so ka siri k'a tigi den tɛ kuma la ne bɛ fɛ ka foli de kɛ yarabi ma furu a dabɔra jigiya min na yarabi ma ala ko kɔrɔ amina yarabi cɛ bɛ ni kan bɛ ala ko tɛmɛ cɛ amina yarabi a ye fɛn min d'a ma nin ye min fɔ o de don Jawarala bɛɛ tigi sigilen de filɛ n'a y'a to nin ta la a y'a to an bɛɛ lajɛlen ta la ko ko n'a y'i kamana da n'i donna n'a ye jinɛ fɛ o y'a bannen ye donc o ladilikan o bɛ e yɛrɛ bolo a bagara e kan ka se o fɔ cogo min ka to bɔ kɔfɛ ka sola la cɛ ni basi kuma bɛ jɔn bolo kuma kana munumunu ka jɛ ni ayiwa kɔɲɔkɛ y'an mɔkɛ de an mɔkɛ de o de y'a to a bɛ ne kɔrɔ mara kameramana balimamusokuntigi de ye nin ne kɔrɔ mara mais n dama suyɛn bɛ kuma ne yɛrɛ furu ni mori du de kɔnɔ mais morikɛ ye min ka ye nin a sumanen don a si k'an ka furu siri bonya la ka siri karama la foyi foyi ma bara ale an bɛ sa ka ne bonya to an kɔnɔ a b'a diyara ne maa o maa b'i baden fɛ b'a fɛ ala k'a kɛ sini kɛnɛ a kɛ siba fila ka fure ala k'u kan bɛɛ yɛrɛ biyama ye min kɛ ala k'a to ala ye fulakɛ min sɔn n'a ma kafa n'a ma yada ala y'a caman di fulakɛ min n'a kɛmina dir'a ma ala b'a caman di dɔ ma kɛmina t'a bolo ala bɛ dɔnni di dɔ ma minɛn t'a bolo a b'a lasago min kɔnɔ ala bɛ nafolo di dɔ ma minɛn t'a bolo a b'a lasago min kɔnɔ ala bɛ jama di dɔ ma mara jama hakili t'a bolo ala y'a bɛɛ di nin ma Tonga Jawara ni ye nin fɔ a bɛɛ na balimamusokuntigi a bɛɛ n'a diyara n ye ni ale an b'a to a ka kuma n'o ne bɛ se k'a daminɛ sisan fɔ sini sɔgɔma n b'a ka kɛlɛ n'a ka fɔlenw fɔ n b'a dɔn cɛ min don ɔ mɛ adamaden ni ɲuman kɛra n'a fɔ dɔ sa a ye fɔ ɲuman kana kasi Bada Ali bisimila kuma b'i bolo gasi foyi t'i la jeliba an bɛ fɔlɔ k'ala fo tabarikala k'ala barika da k'ala waleɲuman dɔn an bɛ kɛnɛ min kan nin ye kɛnɛba de ye sabu k'a fɔ ne ye Jawara n'i ba ma furu i tɛ Jawara ye k'a fɔ ne ye Sangare n'i ba ma furu jamu tɛ yen fɛn min ka bon n'a kɛbaaw ye an b'o kɛnɛ kan n'o ye furu ye dɔw bɛ bange fo ka taa se u ka saya ma o tɛ kelen sɔrɔ ala ye anw balimakɛ so fila la bi an bɛ ala fo k'ala barika da k'ala waleɲuman dɔn o kɔfɛ an ka cɛkɔrɔba n'o ye Gindo ye an wasara n'a ye a ye kuma minnu fɔ a n'a ye ɲɛda min y'a kun an nisɔndiyara n'a ka fɔta n'a ka kɛtaw an b'a dɔn a bɛ gɔn nka an b'a dɔn nɔgɔyaba b'a la sabu ala ye nɔgɔyaba d'an ma n'o ye Musa Gindo ye mɔgɔ dɔ ni i bangebaa bi jɛ saya kɔfɛ denw di ɲɔgɔn ye bilen fiyewu mais saya kɔfɛ aw sera ka ɲɔgɔn minɛ aw sera ka ɲɔgɔn bɛrɛbɛrɛ Jawarala ani Gindo la ka kɛ kelen ye ani Samakɛla ka kɛ kelen ye i b'a dɔn yɔrɔ la k'a bɛɛ mɔgɔ bɛ bɔkolo ni danbe la bangebaa minnu bɛ lahara u wasalen don bi kaburu la ni aw ka waleyaw Sangare an ka foli b'a ye kosɛbɛ Jawarala du bɛɛ an ka foli bɛ bɛɛ ye o kɔfɛ n yɛrɛ balimakɛ bi yan n'o ye Isu ye n b'a fɔ a y'a yɛrɛ dɔgɔya ka ko in k'a se bɛɛ la ko k'a bɛɛ to ne bolo o ye bonya de ye n ka foli b'a ye kosɛbɛ an ka mabɔkɛ yɛrɛ an b'a fo a sabalilen don a muɲunen don parce que ko in mɛna senna dɔɔnin ka sababu kɛ ne yɛrɛ ka taamaw ye nka o bɛɛ la ne ye fɛn kelen fɔ a ye kabi ko daminɛ don c'est à dire furu anw tɛ se k'an den furu a mana ɲɛ cogo o cogo anw tɛ se k'a fɔ an b'a di de n'an ye silamɛ sɔrɔ min ko k'a b'a fɛ a bɛ min fɛ munna an t'a di nɔgɔya la n ko an ka nɔgɔya n ko n'i ma sa fiyewu n ye Gindo ka kuma fɔ n'i ma sa fiyewu a bɛ nɔgɔya gɛlɛyɔrɔ kuma la an y'an se da o bɛɛ kan ala y'o dɔn fo bi sera furusiri ko la ko a tɔgɔ ye u ka valise n'u ka fɛnw bɛɛ b'a ɲɛdɔn Bamakɔ yan mais an y'an se da bɛɛ kan n ko pour que glace ka se ka ɲini fɛn in na fɛn in ka se ka siri siri ka se ka bɔ ko la an ka se ka taa dɔɔnin ni garisɛgɛ fɔni na taalen ɲɛfɛ a tɔ bɛ yen mais n'an ko fɔ valise o yɛrɛ fɛ valise yɛrɛ n'a kɔnɔfɛnw ka ca ni nafolo min sarala ye valise bɛ taa 200 la o la fɛn min bɛ ten an ka nɔgɔya ɲɔgɔn bolo dɔ b'an bɛɛ bolo bɛɛ y'i ta sɔrɔ cogo don o tuma an ka nɔgɔya n'an ko ka jɛnɛya dabila jɛnɛya tɛ se ka dabila fiyewu fo furu ka nɔgɔya ni furu ma nɔgɔya walayi jɛnɛya tɛ dabila
mali jɛnɛya ka nɔgɔ ni mali furu i b'a ye muso gana caman bɛ u tɛ furu fɛ wa cɛw tɛ se k'u furu dɛ parce que n'u k'u bɛ ala cɛw fɛ ni cɛw nana walayi u bɛ fɛn fɔ cɛw bɛ kɔdɔ dɔrɔmɛ ti kun gurubinɛ bɛ mun ye tɔmɔ ti kun gurubinɛ bɛ mun ye a k'u ka jɛ fu bɛ mun ye fɛn tɛ bolo fɛn ɲini ni fɛn sɔrɔ la n'i ko k'i jɛ o bɛ fɔ mais foyi t'e bolo e tɛ se ka fɛn nɔgɔya o la muso gana min bɛ yen bi hakɛ si t'a la mais n'an bɔra o nɔfɛ dɔrɔn k'an bɛ fɔ an ɲɛna an yɛrɛ b'a dɔn u tɛ furu fɛ wa bangebaa ɲuman dɔgɔyara koyi bangebaaw tɛ jɔ o jɔyɔrɔ la bangebaa caman salen don walahi n'i bɔra u nɔfɛ i na fɛn fɔ den la min man ka fɔ fiyewu mais kira sallallahu alaihi wasallam kira y'a ka muso furu cogo di kira ka muso bɛɛ furula 400 dɔrɔmɛ 400 bon n'u ko ko o don wari ni bi wari tɛ kelen an sɔnna mais kira ye muso dɔw furu siri tamaro den kelen ɔ tamaro falila tamaro den kelen kɔni y'a den kelen a ye dɔw ka furu siri ni kuranɛ a ye k'i bɛ se bisimila la o dɔ kala la furu siri la nɔgɔya kama pour que jɛnɛya kana kɛ nka anw bɛ fɛn fɔ o t'a la hali ni jawaralakaw ni ginolakaw ni samagalakaw ye miliyari d'an ma an den la ni an ye furu siri n'an y'an kɔrɔ n'u ma se ka den mara miliyari bɛ mun ye anw ye de an mago bɛ mɔgɔ ka ta min bɛ se k'an den mara o jimero ko ye mun y'o la kɛrɛmu ko ye mun y'o la ayiwa tɔgɔ di woro ko yɛrɛ ye mun y'o la woro tɛ furu yɛrɛ la kuranɛ mun bɛ bɛɛ la woro t'a la ayi woro t'a la tamaro t'a la bɔnbɔn t'a la woro ye maa bonyafɛn de komi anw fɛ yan cɛkɔrɔbaw b'a fɛ o tuma bonya kama komi furu ye fɛn ba ye an ka a nin dugu ma ka dɔ ɲimi bonya kama mais k'o kɛ komi farida dɔ n'o mana ko furu tɛ se ka siri nkalon don furu ka nɔgɔ nɔgɔya da ye gɛlɛya foyi t'a la ne yɛrɛ tɛ maa wɛrɛ fɔ dɛ kalanden fɛn o fɛn bɛ ne bolo n'a bangebaaw y'a di ne ma k'a fɔ ale ye nin d'i ma o den ka furu mumɛ bɛɛ lajɛlen ye sefa wɛrɛ 1000 ni kuranɛ cɛ wata a bɛɛ woroko t'a la tamaro t'a la foyi ni den mago bɛ minɛ ne yɛrɛ b'o k'a ye n b'a fɔ cɛ ye na ni 1000 ye ni nana n b'a don muso bolo a ye taa n bɛ furu siri so kɔnɔ yan maa tɛ wele n bɛ muru karamɔgɔ n ka mɔdenw wele dɔrɔn n bɛ furu siri yan k'a d'i ma ka taa ni muso mago bɛ min na a k'a fɔ n m'o kɛ saba bɛ ne yɛrɛ bolo o sababu bɔra Bamakɔ yan mais san 9 san 10 an bɛ furu la ne muso ka jɔ o ka so siɲɛ 2 dɔwɛrɛ tɛ dɛ muso bugɔ t'anw fɛ yan ni tɛ yan ka furusa bi yan i jɔyɔrɔ b'i yɛrɛ la n'i ma jɔ yen n b'i labila sabu l'homme n'est ni son père ni sa mère cɛ tɛ foyi ye i yɛrɛ kɔ laysa al-fata man yaqulu innama al-fakuru al-fata man yaqulu an-nasa cɛ tɛ dɔwɛrɛ ye i yɛrɛ kɔ yan dutigi de ye ale ye ne b'a fɔ musow ye i bɛ jɔya de n'i y'o la kosɛbɛ n t'i bila so n t'i bugɔ n t'i nɛni ne t'i muso bugɔ parce que n'i ye muso bugɔ a kan ka faga de ka muso bugɔ ka wuli k'a taama ne t'o kɛ o tuma n t'i bugɔ dɛ mais n bɛ t'i bila wa kabi furutɔ n bɛ n ka sariya bɛɛ fɔ ka ban ne ka muso si ma furu ne fɛ ne ma taa ni woro ye n yɛrɛ ka taa mɔrɔkaw sigi min bɛ fɛ ka fɔ a ti ɲɛ min kɔ n b'o fɔ n'an y'a don ka kuma n b'a ta o sira fɛ diinɛ bɛ lajɛ n'anw ɲɛ yan ninnu yɛlɛma bɛ anw ka baara wajibi de anw bɛ lajɛ bon n'anw bɛ lajɛ f'anw jogo ka ɲɛ ni bɛɛ ta ye pour que an ka se ka kuma mɔgɔw ɲɛfɛ mais n'a fɔra k'anw bɛ mɔgɔw wajibi ka bila fɛn dɔ la anw yɛrɛ tɛ ka se k'o fɛn kɛ aw bɛ se k'o kɛ cogo di o tuma a ye to an ka fɛnw nɔgɔya ni furu nɔgɔyara furu bɛ na ni mɔgɔw kɛ ka ɲɔgɔn ye furu bɛ na ni hinɛ ni makari ye ka na ni yafa ye mais n'an y'a gɛlɛya ɲɔgɔn bolo o gɛlɛma bɛ mun ye n'anw y'a gɛlɛya bi n'anw taara bɔ ta dɔ nɔfɛ n'a y'o gɛlɛya diɲɛ bɛ nɔgɔya bilen bon diɲɛ gɛlɛya bɛ nin an ka furu nɔgɔya n'a ye mɔgɔ sɔrɔ min bɛ se k'an denmusow mara an k'a di a denmuso tɛ se ka mara fa fɛ mais u tɛ se ka mara ba fɛ mais cɛ min bɔra nɔfɛ an ko an t'a di n ko fɔ fɛn dɔ fɛn min se tɛ o cɛ de parce que mɔgɔ dɔ bɛ yen miliyɔn se t'a ye nka a bɛ se k'i den mara wa a bɛ se k'i den balo fana wa i den b'a fɛ a b'i den fɛ mais ne k'o ti di ko fɔ 200 hakɛ dɔ o dun t'a bolo o kɔrɔ jumɛn ye ko n ka so bila e den dun tɛ jɛnya kɔ a ɲɔgɔndenw wolo k'an ka du fa bolo tɛ se ka bila ni ɲɔgɔnden ma wolo na pikiri kɛ k'u bɛɛ ta cɛ k'u bɛɛ ala kɛ parce que u tɛ se ka jɛ ɲɔgɔn kan abada an dun tɛ se ka hinɛ ɲɔgɔn na k'u di ɲɔgɔn ma ni wale den mana di ne ma k'a fɔ n y'a ka ko bɛɛ d'i ma n b'a fɔ bangebaa 2 bɛɛ ɲɛ n'a ye nin ka ko di ne ma ni cɛ min bɔra nɔfɛ n'a b'o fɛ n'o ye silamɛ n'i y'o sɛgɛsɛgɛ a sefa wari 1000 a bɛɛ wa 1000 ka haramuya ala ka dafɛ dɔ kɔnɔ n b'a di muso ma muso bɛ taa n'a ye n'a taara la cɛ ma b'a kun ni tɔɔrɔ b'i kan wele a ma baara kɛ ka f'i ye hali ne fatu don n'a ka di ye ni cɛ ma bɛn ala kana na f'i ye ne ye min kɛ ala b'o dɔn e nana ni su dɔrɔn a bɛ mun ye e tɛ alimami wɛrɛ tɛ mɔrɔ ye mais i bɛna mun na jɔn i sigiyɔrɔ la ni cɛ ma jɛnɛ a ye ko nɔgɔya ko nɔgɔya de bɛ diɲɛ nɔgɔya o bɛ jɛnɛya ban mais kuranɛ ko la takarabu zina n'approche jamais à l'adultère fɛn o fɛn m'an surunya jɛnɛya la ala ko haram mais jɛnɛya tɛ se ka dabila abada parce que furu ka gɛlɛn fɛn bɛɛ jɛnɛyakɛla bonyalen don Mali kɔnɔ a bi ni furukɛla ye k'a bɛ mara la a bɛ mara la a bɛ kuranɛ kɔnɔ
ko a bɛ loise la wa ko sodoro bugu dɛ o yi ka furu cɛn don mais k'a sɔrɔ deni yɛrɛ ba wolo loise la deni y'a ba furu loise la mais mɔgɔ ni soti na koyi an bɛɛ ye baara kɛ k'a ɲini yan an y'u sɔrɔ yan an bɛ sa k'u to yan an tɛ sa k'u to yan maa yɛrɛ t'a dɔn a dɔw bɛ feere k'u b'a kun bon maintenant fɛn tɛ min bolo an ka o de dɛmɛ mais ko bɛ mun baara la a bɛ loise la sodoro bugu don wa i ti farati muso fila cɛ kelen a tɛ dɔwɛrɛ min kɛ ni siya kɔ o ye lagosi to ye furu dɔw sara bamakɔ walayi ko cɛ ye madarasa karamɔgɔ ye furu dɔw sara ko cɛ tɛ dɔwɛrɛ la madarasa karamɔgɔya kɔ dɔw sara ko ekɔlimɛtiri don donc lagosi si bɛɛ bɛ an kan an furukɛlaw lagosi b'an kan mais an ka taa ala b'an nɔfɛ donc nin ye koba de ye c'est à dire fɛn min ka bon n'a kɛbɔ ye furu don an k'an jija an ka ɲɔgɔn minɛ wa bi kɔfɛ ni ko o ko bɛ yen aw fɛ yen a ye n wele ni min bamakɔ yan an bɛ taa ni n tɛ ni min bɛ se ka bɔgɔ ci min na n bɛ mɔgɔ ciw la ni ko o ko b'aw kun ka hɛrɛ fara hɛrɛ tana kan a y'an wele wa ni min nana ci la nin quartier in na yan ni temps b'i bolo tɛmɛ i ka don pour que an ka mɔgɔw k'i dɔn an ka ɲɔgɔn dɔn n'o kɛra a ka ca ala fɛ don caman fɛn dɔw bɛ dilan don fɛn dɔw bɛ dilan don wa nin dira maa ma ban dɛ a y'a ɲɛma da kun n'a dɔ wɛrɛ ye yɔrɔ dɔ bɛ yen n b'o fɔ karamɔgɔw bɛɛ ko ko cɛ ka musow kɛ kelen ye wajibikɛla bɛɛ b'a fɔ télé b'a fɔ radio b'a fɔ mais tiɲɛ tɛ tiɲɛ tɛ kuranɛ mun bɛɛ ala m'a fɔ cɛ ka musow kɛ kelen a tɛ kuranɛ kɔnɔ ala yɛrɛ tɛ se k'a kɛ kira tɛ se maa tɛ se wali tɛ se cɛ yɛrɛ tɛ se k'o kɛ yɛrɛ k'o kɛ kelen ye ayi cɛ de bɛ tilen i tilen ani kɛ kelen ye fɛn kelen tɛ dɛ bamanankan ye fila de ye mɔgɔw kɛ kelen ye ani tilen mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ kelen tɛ dɛ musow tɛ kelen ye muso min ye dilan tigɛ i la ani min ye dilan tugu olu kelen ye wa mɔgɔ min ye ala bato ani min ko ala nin tɛ olu kelen ye ala bolo k'i tilen de être honnête mais être équitable o galon ye être honnête quel ladiri ye kana dɔ tuɲɔ ka di dɔ ma mais a bada i tɛ ka kelen kelen t'o muso dɔ b'i ka musow la hali n'i ko k'a la a bɛ dɔgɔya o y'a yɛrɛ lamɔcogo ye bon ni musow k'an cɛw an ka musow kɛ kelen baasi t'an sɔnna muso fila bɛ ne kun kelen kalanna kelen ma kalan ne mago bɛ numéro la Saka muso min kalanna n bɛ gɛrɛ n ko Saka bɔ ale yɛrɛ bon n'an ko kɛ kelen ni m'o jɔra Bakari la n kan ka gɛrɛ dɔɔnin na a kuma ju tɛ kelen ye min bɛ se min na o bila o la kɛ ladiri an karamɔgɔ dɔ delila ka sogo sara dilan a ye sogo sara kɛ sogo sara damadama ye a ye sara kelen da k'o di muso fɔlɔ ma ani dɔrɔmɛ 100 jama sigilen ta k'a lajɛ muso fɔlɔ bɔra n'o sogo ye filanan a y'o wele a ye sara 2 d'o ma ani dɔrɔmɛ 200 sabanan nana a ye sara 3 d'o ma ani dɔrɔmɛ 300 naaninan nana a ye sara 4 di ka 400 di k'i sigi o kɛra min kɛ kalandenw ko an karamɔgɔ k'i kɛ ne ka musow kɛ kelen ye dɛ karamɔgɔ ko k'u kɛ kelen ko jɔnni ko k'u kɛ kelen ko n tilenna nka n b'u kɛ kelen cɛ ko i ma tilen ko walahi n tilenna ko sabu ko maa tɛ se ka maa ka du kiri tigɛ ni dutigi yɛrɛ tɛ n ka muso fɔlɔ min n'i ye sogo sara 1 ni 100 d'a ma kabi n y'a furu don min a bɛ ne fɛ ni n ko min a b'o bɛɛ kɛ nka a tɛ n fa ni n ba fɛ a tɛ n dɔgɔninw fɛ a tɛ n teriw fɛ n'a ka sogo kɛ sogo sara 1 ye a bɛ sogo sara in yira k'a ban ni su 2 heures tɛ dilan jukɔrɔ an fila mɔgɔ wɛrɛ t'a ye o de la n y'a ka sogo sara kɛ 1 ye a ma muso filanan in dun n y'o kɛ sara 2 ye a bɛ ne fɛ a bɛ n fa ni n ba fɛ nka a tɛ n balimaw fɛ abada wa a tɛ n teriw fɛ a bɛ sogo in yira ne fa ni ba bɛ dɔ dun wa ne yɛrɛ n'a bɛ a tɔ dun o de la n y'a kɛ sara 2 ye n ka muso sabanan dun kabi n y'a furu a bɛ n fɛ a bɛ n fa ni n ba fɛ a bɛ n dɔgɔninw fɛ nka ne teriw kɔ bɔ a ye fɛn bɛɛ ye ni n teriw fara n kɔ hali n'u ye foli kɛ a b'a ɲɛ kumu ko f'u b'a fɔ ko an ka muso in tɛ muso ɲuman o muso jugu in dɛ fɔ teriw ko muso jugu don balimaw ko muso ɲuman don faw ko muso ɲuman don ale yɛrɛ fɛ muso ɲuman don ko n y'a kɛ sogo kɛ sogo sara 3 ye sara 3 a b'a yira balimaw ni ne ni n fa ni n ba maa wɛrɛ t'a dun fɔ duden dama mais muso 4nan in dun ko a bɛ sogo in yira sisan yan'an ka bɔ yen a bɛ na ye bɛɛ b'a dun a b'an bɛɛ fɛ cɛ ma tila kuma na fiyewu muso nana sogo yiralen mais cɛ tilenna koyi mais cɛ m'u kɛ kelen u tɛ kelen ye o ne y'i furu i tɛ ne fa fɛ bon o la ni n ko min mara o kan sariya ko baasi t'a la n tɛ se k'i furu ta o kama mais ni n ko min ka i sɔn fɛn dɔ la n kan k'a da e ni ne hakɛ la sabu a bɛ da yen de a bɛ da yen de e ka muso fɔlɔ furu la an y'a ta moto la ka cortège kɛ moto la o y'a sɔrɔ se t'i ye filanan y'a sɔrɔ mobili b'i bolo i t'o kɛ mobili la n ka fara kan kan tilen a ma fɔ k'u kɛ kelen de ko k'e tilen de sabanan y'a sɔrɔ avion b'i bolo a t'o kɛ kabakolo la wa n ka fara ko k'i tilen k'i tilen
muso dɔ bɛ yen I b'a sɔrɔ a man kɛnɛ dɛ I b'a sɔrɔ furu kafoɲɔgɔnya yɛrɛ la bana b'a la a tɛ se ka tɛmɛ degré dɔ kan n'i ser'o fɛ I b'o ta da o degré la min bɛ se ka tɛmɛ o kan n'i taara I bɛ taa tɛmɛ o kan ko tilennenya Sangare k'u kɛ kelen k'i tilen fo an ka nin de faamu ko k'i tilen n'u ko ko wala droite wala mais n'u ko k'u kɛ kelen ye an b'a tɔ tigɛ la bamanankan na mais muso tɛ kɛ kelen ye dɛ muso min ye dilan tigɛ I la ani k'i dɔgɔya ani muso min y'i bɛrɛbɛrɛ k'i ta yɛrɛ olu tɛ kelen muso dɔ bɛ I b'a sɔrɔ n'i y'a bila tobili la a ka na tɛ ja nka a bɛ se k'i ka finiw ko k'u kɛ pasi k'u pasi kɛ ɲuman o y'o ka baara de o tuma o la ko k'i kɛ a baara ka misɛn ayi u y'an kɔni aw bɛ taa bila yan ka dugawu kɛ bɛɛ vraiment bi nisɔn ka di kosɛbɛ bon nin ye kɛnɛbaw de c'est-à-dire nin ye kɛnɛ belebeleba de nin ye kɛnɛba de ayiwa bon waati tɛ nin ye kɛnɛba de c'est-à-dire a bɛna ɲinɛ n'Ala fɛ an bɛna tila k'a bɛɛ dafa Ala ko an k'a ta naani n'an bɛ se ka tila ko n'an bɛ se ka tila c'est-à-dire n'i ko I bɛ muso ta sisan naani musow b'a fɔ a ma k'an tɛ se ka tile ko fɛn fila k'an tɛ se k'olu kɛ kelen oui olu bɛ ka kuma o de don ɲɔgɔn na n tɛ se ka tile ani n tɛ se k'o kɛ kelen ye fɛn kelen tɛ I yɛrɛ woloden bɛɛ ka di I ye muso den min ka baara ye gulɔmin ni fani ni banani ye n'i ko dayi a b'a fɔ n tɛ min y'i suli e ye olu y'o kelen ye bolo I m'a bɛɛ kɔnɔ ta wa I fa n'i ba an bɛɛ bangebaa fila o ka d'an ye n'i ko I fa ma n'i ye dangaden ye n'i ko I ba ko ma n'i ye dangaden ye mais I yɛrɛ ni Ala cɛ la dɔ ko ka di I fa n'i ba la ka tɛmɛ dɔ kan a jogo kama maa si tɛ fɛ a ka fɔ k'i ba ye subaga ye k'i ba kɔgɔ di ye o kan n'a kɛra tiɲɛ ye a tɛ se ka fɔ a ba da k'i fa ye kamalen ba ye gulɔminɛ ye ayiwa I musokɔrɔba ma ko e fa ka baara ye nin ye k'o bɛ diya ye o tuma I fa jogo de b'a ko ye k'a sɔrɔ I bangebaa don o tuma fɛn jogo bɛ fɛn bila kɔfɛ ani ɲa wɛrɛ k'a bila kɔfɛ olu tɛ kelen o tuma fɔ mɔgɔw de k'a faamu ko cɛ ka tilebaliya Ala bɛ cɛ juger n'o de mais musow dɛsɛra ka cɛw yɛrɛ minɛ ka ɲa bɛɛ b'o dɔn an ka muso min bɛ se ka tɛ sigi yɔrɔ muso kelentigi kɔni I t'i mɛsi la o ayi hali Ala y'a d'i ma muso kelentigi ayi muso kelentigi t'i si sɔrɔ ayi hali ni masa y'a d'i ma muso b'a gosi I tɛ si sɔrɔ n ka dalu bɛ bolo sa 500 dalu fɔlɔ jumɛn pour que a ka faamu muso kelentigi t'i si sɔrɔ sabu bɛɛ b'a dɔn ko dusutɔrɔ ye ma fa mɔgɔ o mɔgɔ ni muso kelen b'a bolo diɲɛ kɔnɔ bi a kɛmɛ o kɛmɛ I b'a sɔrɔ 99 semaine tile 7 I ni muso bɛ min kɛ ja la ko a tɛ se ɲɔgɔn ma fiyewu mankan la o cɛ de tile 3 ye semaine o bɛ bɛn kelen muso fɔlɔ min muso kelen cɛ kelen muso min bɛ se ka tɛ sigi a kelen cɛ kelen ka premier kɛ ka deuxième kɛ ka troisième kɛ a ma kuma dɔ fɔ kuma min bɛ balawu wuli fɛn yɛrɛ de ye sabali sa k'i da de n'o tɛ a bɛ fɛn dɔ fɔ min b'i sɔn ja mais e yɛrɛ de b'i bolo wa muso kelentigi bɛ fɛn ye fa don ɲɔgɔn ma ka seli ka fa hali tɛ dimi yɛrɛ baara ka bɔ a bɔ mais pour que ka se k'i lafiya ni fɛn kɛra fɛn fila ye u bɛ ɲɔgɔn lajɛ bɛɛ b'i jija bɛɛ b'i cɛsiri n'a kɛra 3 ye u bɛ ɲɔgɔn lajɛ bɛɛ b'i jija bɛɛ b'i cɛsiri n'a kɛra 4 bɛɛ b'i cɛsiri su 2 min bɛ kɛ minɛ ta fɛ o tɛ sɔn fiyewu an ka kɛlɛ parce que n'an kɛlɛla ɲɛfɛla ka ɲi ne bolo mais ni muso y'a dɔn n'i taara dugu la I bɛ n'i da ale kɔrɔ I mana taa gotɔrɔn dɔ la I b'ale kɔrɔ I mana taa dugu dɔ la ka na I b'ale kɔrɔ a b'a sago k'i la wa I bɛ yen I mana kɛ cogo o cogo I b'ale bolo yen mais na wa siyɔrɔ kelen mais n'a ye ko taara wɛrɛ b'i la n'a y'a ka su 2 in kɛ dimi ni daburu sama na I bɛ taa su dɔ nin kɛ lafiya la a b'o k'a yɛrɛ o tuma a ye to an k'a ta walasa jɛnɛya ka ban walasa jɛnɛya ka ban et puis an b'a dɛ 2007 la an ye musow tila an ye musow tila 2007 la cɛ kelen o cɛ kelen muso 7 o de kɛra classe mana mairie ni a tɔgɔ de wolosɛbɛnw de farala ɲɔgɔn kan a mairie ni fɛnw na ka renseignement bɛɛ kɛ cɛ hakɛ min bɛ Mali kɔnɔ ani muso hakɛ min bɛ yen cɛ kelen o cɛ kelen muso 7 o bɛɛ kɔfɛ lakanatɔ larimaw bɛ yen o tɛ furu kɛnɛma yɛrɛ nin a kɔɲɔmuso min e yɛrɛ ka du kɔnɔ muso min bɛ ka taa cɛ denmuso min b'i bolo ka taa den bon o tuma ni kow bɛ ten pour que ka gɛlɛya bannen fo furu de ka kɛ yɛrɛ de Ala ka bɛ sɔrɔ a bɛ dugawu kɛ ɲɛmɔgɔw b'an ka dugawu la komi dɔgɔtɔrɔw ko ma ko kuma digira ɲɛna fo ko la an bɛ dugawu ɲini an fɛ Ala ka kɛnɛya sabati furu Ala ka barika Ala ka yanga kelen bɛ minnu bolo Ala ka 2 bɛ minnu 2 bɛ minnu bolo 3 bɛ nɔgɔya 3 bɛ minnu bolo 4 Ala k'o nɔgɔya Ala k'an bɛn Ala k'an gile Ala k'an gile kɛ bonya kama maa ɲumanw kama sallallahu alaihi wasallam salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh Ah bon, ouais. Pour comment baser
bon fure yɛrɛ kan ka boisson san a bɛ boisson san ne ma b'a fɔ ko jɔbɛ ci dɛ ko jɔbɛ ka nin kuma sisan lamine ye fila ye i ye kelen kɛ bɛɛ o mɛ i bɛ fila fɔ ale fɛ parce que ale sigara a yɛrɛ de la ko ne non Kamera jɔlen bɛ suli kɛ fɔlɔ bolo i t'a y'a jɛ an ka taa de non an ka fara k'u dugawu kɛ a dugawu jara muso i ka an minɛ ka musokuntigi filɛ a ye taa sɔngɔ a ye taa ka hukuma kɛ a ma jɔ na kameramani an tilenna hɛrɛ la ala k'an si i ka jɔ de kɛ i ka kuma fɔ sɛgɛ ten kameramani a bɔ na i ka taa jɔ an tilenna hɛrɛ la ala k'an si an bɛ dugawu de kɛ an ye furu dabɔ jigin min kama ala ka jigiya caman fa ka nafolo caman di an badenkɛ ma ka garijɛgɛ ɲuman caman d'a ma muso min yɛrɛ dontɔ filɛ nin ye a bɛ ka don k'a fara a kɔrɔmuso min bɛ yen nɔ hali bi ala k'u bɛɛ lajɛlen kan k'u jɛ sitanɛ nɔgɔya alimami yɛrɛ ka kuma tɛ ko muso kelentigi ko si t'o la ne cɛ ko fɛn t'o bolo alimami k'a lajɛ ka kelen di ne ma ne ka t'o di n cɛ ma ne bɛ n dafa ɲini na ne ma n dafa sɔrɔ.